Mifa production Jabran filɛbagaw ani Ondo TV filɛbagaw a y'aw bisimila an ka foli bɛ s'aw ma ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Makasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mumusu a y'aw bisimila an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ la fɛn min ye an ka bakurubaw la an bɛna kuma fɛn min ye handball la Ligue de Bamako ale ka championnat du district an b'a fɔ ale dolantan labanw fo ka taga se a jɔnjɔn kɛnɛ n'o ye finalba kɛnɛw ye an bɛna an da don o la. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna sennadolantan na bi sennadolantan ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ fɛn min ye Coupe du Mali musolakaw fan fɛ siɲɛ 8nan an b'a fɔ o fɛnɛ dolantanw kɛra fɛn min ye Amazon ale ni AS Manden cɛ an bɛna o jaabiw di aw ma. N'an bɔr'o kɔnɔ Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ n'o ye championnat national Ligue 1 Orange an b'a fɔ olu fɛnɛ tile 23nan dolantan jaabi dɔw bɛ dolantan dɔw fɛnɛ bilalen don an bɛna an da don o fɛnɛ la k'o di aw ma. O kɔfɛ fɛn min yɛlɛma siraw kan sa anw ka cɛden ni o ye an ka kapitɛni ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amari Traoré Amari ale ye tɔn falen an b'a fɔ a bɔra Faransi k'i kunda Espagne kan o fɛnɛ a bɛna o jaw ani o kunnafoniw a bɛna olu sɔrɔ an ka bi jɛmukan kan ani kunnafoni misɛnnin caman ninnu de bɛna kɛ aw garisɛgɛ ye bi an bɛ foli di aw ma a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ don fɛn min ye an ka handball kɛnɛ la n'an donna yen nɔ an b'a fɔ Ligue handball du district de Bamako olu ka labɛn dolantan min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko tournoi de préparation an b'a fɔ ale bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔw la a dolantan labanw yɛrɛ olu labɛnnen don dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛ a jateminɛ fɛn min ye SOEM ale ni ISFAS olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o dolan bɛ tan fɛn min ye INGS terrain na. Ni jaabi minnu bɔr'o la an bɛna o da aw tulo kan ka tila an bɛ a fɔ aw ye fɛn min ye u ka finalba yɛrɛ olu ye dolantan ale kan ka kɛ fɛn min ye Mali tɔgɔla basket dolantan terrainba min bɛ 26 mars la an b'a fɔ a dolantanw kan ka kɛ yen i bɛ a jateminɛ fɛn min ye musolakaw ani cɛlakaw fan fɛ dolantan kun fɔlɔ AS Police ale ni COL musolakaw fan fɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye o AS Police kelen ale ni ISFAS cɛlakaw fan fɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan ninnu comme n y'a fɔ aw ye a bɛ kɛ fɛn min ye salle Afro Basket stade 26 mars a basket a dolantan ninnu bɛ kɛ basket terrainw kan yen nɔ handball finalu don an bɛ labɛnw bɛɛ sabati ni kunnafoni minnu bɔra olu kɔnɔna na an bɛna olu da aw tulo kan ka bɛn fɛn min ye samedi nata n'o kan ka bɛn juin kalo tile 17 ma. An bɛ foli di fɛn min ye an ka Alban ɲɛmaaw fɛn min ye k'a daminɛ ligi la fo fédération na ani Mali fantan naani bɛɛ fɛ u ka cɛsiriw la ani u ka baaraw la fɛn min ye an b'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ k'a bɔ kɔfɛ k'a la ɲɛfɛ ka bɛrɛ don a la walasa fɛn min ye cɛ ni musow ni denmisɛnninw an bɛɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a la jamana yɛrɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a la don min na don n'a nataw kɔnɔ farafinna gun kan ani diɲɛ korokara gun kan. N'an bɔra yen nin wagati na an bɛna an ka sennadolantan dayɛlɛ musolakaw fan fɛ olu tɔgɔla Coupe du Mali o siɲɛ 8nan dolantanw olu kɛra Amazon de la commune 5 ale ni AS Manden tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ dolantan kɔnɔna na fɛn min ye sanga 35nan wagati la AS Manden ale ye cɛlu don Salamata Kamara fan fɛ an bɛ to o de la sa fo sanga 86nan fɛn min ye Nana Jara ale bɛna cɛlu ji bɔ sanga 109 na prolongation kɔnɔna na Aïssata Tapili ale bɛna Amazon ka cɛlu filanan don an b'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye Amazon ale bɛna a ka Coupe du Mali ta ko fɔlɔ depuis ni a ka fɛnw daminɛ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ foli d'u ma k'a fɔ Manden musow k'a fɔ olu fɛnɛ ɲɛna ko di courage. N'an bɔra yen an bɛna an ka championnat national la n'o ye Ligue 1 Orange an b'a fɔ ale tile 23nan jaabiw bɛ yan nɔ AS Police ale cira Binga FC fɛ 4 ni fu fɛn min AS Bakarijan ni AS Korofina o bana kelen ani Kanangolo ka taga Bakarijan kanu na AFE ni Black Star dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 AS Real COB y'ale ci 1 ni Kanangolo fɛn min US Buguni ale ye seba sɔrɔ yelen ka 3 fu ISFAS ale fɛnɛ seba sɔrɔ US Kita kan 1 fu fɛn min Elsiba ni Stade Malien joliba 11 créateurs olu dolantanw bilalen don kɔfɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye Coupe du Mali finali cɛlakaw fɛ yen nɔ Stade Malien de Bamako ale ni 11 créateurs olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi minnu bɔr'o kɔnɔ an bɛna olu da aw tulo kan ni Ala ma basi kɛ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an ka aigliw ka kunnafoniw na Mali ka aigliw u bɛna ale fɛn min ye Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique min kan ka k'ale fɛ yen nɔ o ɲɛbila baaraw
ni a bɛ fɔ a ma ko éliminatoire dolantan Mali ni Congo kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka yanni o dolantan cɛ Aigle nalen don u bɛ Bamakɔ ni wagati in na wa ni Ala ma basi kɛ tɛnɛndon yɛrɛ dege karamɔgɔ ani kunnafonidilaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa a bɛ se ka lisidi nka dolantana dɔw minnu b'a dɔn k'u welelen don u caman selen don Bamakɔ u dagabilen bɛ fɛn min ye Hôtel de l'Amitié la ni wagati in na an ka jɛ an k'o ja filɛ an ka segin. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye an ka U23 olu fɛnɛ yɛlɛma donna u ka ko la fɛn min ye an ka groupe B i bɛ Egypte sɔrɔ ka Mali sɔrɔ ka Gabon sɔrɔ ka Niger sɔrɔ Gabon ale bɛna Cameroun remplacer ka sababuya kɛ fɛn min ye CAF olu ka conseil de discipline olu kun ye Gabon éliminer nka Gabon wulila ka taga sariyasow kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli ni fɛnw kɛ o de kɛra sababu ye fɛn min ye an b'a fɔ nin wagati in na Gabon ale seginna ka na poule kɔnɔna na fɛn min ye kan min yɛrɛ n'a kan ka kɛ Marokokaw fɛ yen nɔ an bɛ segin a ka poule B la i bɛ Egypte sɔrɔ i bɛ Mali sɔrɔ i bɛ Gabon sɔrɔ i bɛ Niger sɔrɔ yen nɔ. An bɛ to an ka Aigle ka kunnafoni na nin ye anw yɛrɛ ka capitaine ni ale tɔgɔ ye Amari Traoré. Amari Traoré ale ye dolantan ye a tun bɛ dolantan fɛn min ye tɔn na ni o ye Français ka tɔn ye a ye san 6 kɛ yen nɔ tɔn min yɛrɛ tɔgɔ ye Stade Rennais wa olu ka jalasiribaga yɛrɛ don n'i y'a jateminɛ a ye dolantan 200 ani 39 a y'o kɛ o mun kɔnɔna na fɛn min ye passe décisive 22 a y'o kɛ tɔn nin kɔnɔna na i bɛ a jateminɛ Amari Traoré a ye France coupe fɛnɛ ta fɛn min ye san 2019 a y'o ta nin tɔn nin fɛ Amari a bɔra k'a bolonɔbila tɔn na ni o ye tɔn mun bɛ Espagne fɛ yen Première Division na a tɔgɔ ye Real Sociedad n'i y'a jateminɛ ɲina ale yɛrɛ kɛra tɔn 4 fɔlɔ mun bɛ Espagne kɔnɔ a b'o la wa tɔn nin a kan ka bɔ fɛn min Ligue des Champions fɛnɛ la san wɛrɛ Amari an ye ja mun sɔrɔ a ka contrat kura signeli la Espagne kaw fɛ yen Real Sociedad la an ka jɛ k'o jaw filɛ. Voilà, an bɛ dugawu kɛ Amari Traoré a ye challenge kura min daminɛ nin ye a ka tɔn kura fɛ ni o ye an b'a fɔ Real Sociedad Espagne kaw fɛ yen nɔ Ala ka nin baara ninnu ɲa Amari Traoré bolo. Hali bi an bɛ an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kuncɛ ni yɛlɛma siraw ye an bɛ taga dolantana dɔ ta bi ni o ye Lionel Andrés Messi alias Kisitini ni ale formera FC Barcelone na ka tɛmɛ Paris Saint-Germain fɛ a ka contrat banna Paris wa an bɛɛ kun sigilen don k'a kɔnɔ k'a bɛna sigi ka na FC Barcelone na nka kunnafoniw bɔra dɔgɔkun kɔnɔ fɛn min ye Lionel Messi a bɛna signer tɔn na n'o ye États-Unis tɔn ye n'o tɔgɔ ye Inter de Miami ye Messi n'i ye ale yɛrɛ ka palmarès lajɛ i b'a ye dolantana don Coupe du Monde a y'o ta fɛn min ye 2022 yɛrɛ kɔnɔna na Qatar kaw fɛ yen nɔ o kɔfɛ Ligue des Champions a y'o 4 sɔrɔ fɛn min ye France championnat n'o ye Ligue 1 a y'o 2 sɔrɔ fɛn min ye Jeux olympiques kelen a y'o ta san 2008 kɔnɔna na fɛn min ye trophée des champions français a y'o 1 ta o kɔfɛ fɛn min ye Espagne championnat n'o ye Liga a y'o 10 sɔrɔ FC Barcelone fɛ i bɛ a jateminɛ continent sud-américain ani continent européen olu ka jɔnjɔn tabaga 2 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CONMEBOL ani UEFA olu ka jɔnjɔn fɛnɛ finalisme a y'o ta Italie a y'o 1 sɔrɔ Copa America a y'o ta 2021 fo ka se Coupe du Roi a ye o 7 sɔrɔ Super Coupe d'Espagne 8 Super Coupe UEFA 3 fɛn min Coupe du Monde club a y'o 3 tɔ coupe dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko Audi Coupe a y'o 1 ta fɛn min ye trophée Jean Camper a y'o 5 ta Ballon d'Or 7 b'a bolo Soleil d'Or 6 fo ka se VBS a y'o 3 ta fɛn min ye Coupe du Monde U20 a y'o 1 sɔrɔ meilleur joueur de la Coupe du Monde 2 a y'o sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ye Psisi Espagne kɔnɔ a y'o 8 sɔrɔ an b'a fɔ Lionel Messi dolantana don a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ a ye fɛn caman de sɔrɔ
i bɛ a jateminɛ bi ale yɛrɛ de bɛ dolantanaw fɛ dolantana minnu ka trophée ka ca ni diɲɛ dolantana bɛɛ. An bɛ a kuncɛ Real Madrid kɔnɔ olu fɛnɛ ka dolantanaba ni a tɔgɔ ye Karim Benzema ni an b'a fɔ ɲɛfɛma don a si bɛ san 35 la nin wagati in na ale fɛnɛ kɔ don Real Madrid la a tagara signé tɔn bɛ Arabie Saoudite n'a tɔgɔ Al Ittihad i bɛ a jateminɛ a kan ka fɛn min ye an b'a fɔ euro wari miliyɔn 200 a kan k'o de sɔrɔ donc Karim Benzema n'i ye a yɛrɛ fɛnɛ jateminɛ a ka trophée sɔrɔ olu la Ligue des Champions 5 a y'o sɔrɔ Liga 4 Coupe du Roi 3 fɛn min Super Coupe Espagne 4 Super Coupe d'Europe 4 Coupe du Monde des clubs 5 san 14 kɔnɔna na a y'o sɔrɔ Real fɛ nka n'i ye pichichi siɲɛ kelen a y'o sɔrɔ fɛn min Ligue 1 4 b'a bolo UEFA Ligue Nation 1 fo ka se Coupe de France 1 ma Trophée des Champions 4 a y'o sɔrɔ an b'a fɔ fɛn min ye an ka cɛden a ye san 3 contrat de signé Al Ittihad la san o san a bɛ miliyɔn 100 sɔrɔ n y'o san 3 fara ɲɔgɔn kan a kan ka euro wari miliyɔn 300 a kan ka o de sɔrɔ. Ni nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi an ka foli bɛ aw bɛɛ ye ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan aw k'an bɛn.